tarata ye septembre kalo tile 26 san 2027 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu tɛnɛdon septembre kalo tile 25 san 2027 o ye don sugantilen don min tala k'a di pharmacien ma maa minnu ni u ka baara bɛnnen don furaw olu feereli ma. O hukumu kɔnɔna na jamanaden dɔw olu y'a yira k'a fɔ ko pharmacien ninnu olu yɛrɛ kɔni ka fura feeretaw ko olu sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ. O waati kelen kɔnɔna na Kɛɲɛba dɔgɔtɔrɔso ɲɛma olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ olu nimisalen don kosɛbɛ ani k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛ sɛgɛn o kɔnɔna na ka sabu kɛ olu ka dɔgɔtɔrɔso olu yɛrɛ kɔnɔna olu mago bɛ baarafɛnw ani minɛnw caman na minnu yɛrɛ bɛ u dɛmɛ u ka baaraw la. Kan yɛrɛ ye ekɔliso olu karamɔgɔw olu yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka sabu kɛ ni congé o yɛrɛ kɔni bilala ani vacances olu yɛrɛ kɔni bɛ to gɛlɛya kɔnɔna na ka sabu kɛ sara o tɛ kɛ olu ɲɛ nin waati damadɔ in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ walasa o ko in u bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na. Gɛlɛya o bɛ maa bila ka taa sira caman kan o hukumu kɔnɔna na an bɛ taa Balanzakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la san marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ musomisɛnnin dɔ tun bɛ Sakaw fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni kɛla a yɛrɛ kala ye kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ni musolaka in ale yɛrɛ kɔni ni essence ko o ta k'o bɔn a yɛrɛ kan ka tila ka tasuma ko o mɛnna a yɛrɛ la k'i yɛrɛ jɛni a yirala k'a fɔ a tala kɔni ka taa Segukaw fɛ yen nɔ ni a yɛrɛ kɔni ma bɔ jɛnini in na kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ jɛnini yɛrɛ o kunba yɛrɛ ye min ye musolaka in a tun bɛ keleya a cɛ la ka sabu kɛ cɛ in o ni sunguru tun bɛ kuma min kɛ o kun tɛ ka bɛn musolaka in ma ni o kɛla sababu ye k'a to ale yɛrɛ a yɛrɛ bɔnɛ ani na an bɛ ala de bada ne ma ala ka di ani alisamɛ su bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi keleya o kɔlɔlɔw ma. Den k'ale soso ye soso min ni ale yɛrɛ kɔni k'i da ko o yɛrɛ bɛ bana juguman bila mɔgɔ la kosɛbɛ ni dɔw ko olu yɛrɛ b'a wele ko fièvre rouge kunnafoniyaw b'a yira k'a fɔ ko den ye ale yɛrɛ kɔni ka dɔw olu yɛrɛ kɔni la a n'a marabolo dɔw kɔnɔna na i n'a fɔ fɛn min ye Bamako ye Mopti Kulukoro ani Kayi o hukumu kɔnɔna na a ɲininen don jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka sange k'a to ko o matarafa walasa bana in o kana se i kun kan ka sabu kɛ fura o ma sɔrɔ bana in na fɔlɔ. An bɛ taa Bafulabe kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guncamukaw fɛ yen a yirala k'a fɔ Guntana ekɔliso directeur ko binbangani walekɛlaw yɛrɛ kɔni bɔla ka bin ale kan yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'ale bɔnɛ ani na dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko binbangani walekɛla ninnu ko olu yɛrɛ kɔni ta bɔ Guntana ale ni Guncamu olu ravisseurs la. Wagati kelen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ma naani ɲɔgɔn kɔni muso kelen kuma la ni olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na bɔnɛnina min ni o yɛrɛ kɔni kɛla engin explosif ye min yɛrɛ kɔni kuma suda a yirala k'a fɔ ma naani ninnu olu yɛrɛ kɔni tun bɛ wotoro kɔnɔ minnu tun bɛ k'u kun da jalasago kan an bɛ ala de bada nɛma ala k'o di ni ma ko fɔta ninnu ma halisa ala ka jamana in basigi. An bɛ taa kɔkan kibaru la a yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen bɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ tasuma mɛnɛ dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla olu ka essence bila yɔrɔ la min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa caman olu yɛrɛ kɔni bɔnɛnaw ni na kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ denmisɛnnin kelen ni ale yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 5 ɲɔgɔn kɔ la ko ale yɛrɛ kɔni ɲɛnɛma yela maa jɛnnen dɔ o yɛrɛ kɔni duguma u tilala tun k'a yira k'a fɔ ko den in ale yɛrɛ kɔni ba ko o yɛrɛ kɔni ma ye fɔlɔ. An bɛ taa Cameroun fɛn min tɔgɔ ye ko chaîne Canal Plus ne ale yɛrɛ bɛ ja caman o yɛrɛ kɔni cari teleso olu sanfɛ ko Cameroun maaw ko olu yɛrɛ kɔni no o ja bɔli ko o tigɛ u ka jamana kɔnɔna na ka sabu kɛ fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko homosexualité o yɛrɛ kɔni bɛ ka barika sɔrɔ kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Egypte a yirala k'a fɔ Egypte jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ décembre kalo nata k'a daminɛ décembre kalo tile 10 na fɔ ka taa se décembre kalo tile 12 ma. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Senegal a yirala k'a fɔ Usmane Sonko ni ale yɛrɛ kɔni ye fanga sinama ye ni ale tun bɛ ka kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni nɔfɛ san 2024 nata la kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni aradela pewu ka bɔ o yɛrɛ papier o kɔnɔna na. Ni de tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ o ka lakodɔn n'i bɛ fɛ i ka feerefɛnw ka lakodɔn i b'an wele ni numéro kɔfɔta in na 75 71 50 31 ni de tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.